sirande chepi bela jile ne beka jete mneni wakati la ne baso minedo e fa kerebete chepi ala nga kanu indabla yani ko wakansi ilete ni komie bela jeli ni nyakarlendu wa bebe na donke ali donge wali bidon ndale mbola sira dugu chemse bela jeli ibi ni nyina ta bugu tugula kilin wa ndale mala ali yerbi garziga soro koina mandula sira idunga dawla de sabula ceba koro ka lajeli chien kili o bi se ka fe pe lajeli ni yelema angata kaja te wa na re kan ika ni gwimne ka ke dagala ikera musui jinya yere sigini watika sisa ebi furu kuma yere bila sisa akaka ikimirika furu kula na nibu be kalama noro abunatu nere kama mneke suwandi ikutukudi atuka bida eta kalama ka fa ko jannege bugu ya kum bugu tigiti yere mamleke sugandi wa ni masa widi chemuma bita ori ka sigila neni nyugo flami dawko bida farafito Sunje. Jiriba ni matu. Naam. La sigita dore. Fen de be sunje ni matu na chew ni nyonche femi kelime kan kamana ba. Sunje. Ne be e deli. Ika sabali. Kele ni matu chakui. Kele be ni matu chen nyonche. Wa. Kele nkere fo san chama. Na farake ko kele korota ko ke ya matu ta propre ya mande sunje ma be se ko der ke toto ikan ge kele koro kan ge jiboni ika sabali Zan ima fofo ni jende sunje
ma ti fa to dɔ la nka a b'i sigi kuma dɔn kosɛbɛ nin tɛ bila kɛlɛ ye dɛ kɛlɛ bɛ ka kɛ maa min yɛrɛ kɔ o tigi bɛ min bi n'a fɔra ko bɛna kurakɔrɔ o muso la o bɛ ɲa cogo di o man ɲi Sunjɛ i miiri dɔɔnin i ka sabali i ka nin ji in bɔn nin ye fiɲɛ juguba ye ɲɔgɔn cɛ dɛ Zaniriba kɔrɔfɔ ɲɛna kɔrɔfɔ diyara n nka fɔ aw k'a dɔn k'a fɔ ko da de tigɛ foyi ye n tɛgɛ ɲɛ ko Tulibila aw ye na sigi a diyara n ye wa aw bɛɛ lajɛlen bonya bɛ yɔrɔ a ka kan ka aw bonya kosɛbɛ sabula aw si ta ma se ma o siratigɛ la ne y'a ɲini aw fɛ ka aw deli mankan min bɛ ne ni Burama cɛ a bɛ to yen fo ka taa fɔ min kɛra Sunjɛ ne t'a ban ne denw t'a ban wa hali ne mɔdenw t'a ban Burama y'i sigi ka ne lakari fadenw ɲɛna Burama y'i sigi ka dugubila galo da ne la n fadenw ɲɛna a ye n ka hɔrɔnya lakari kan danbe buruja a waati hali ne ni n ka maa ɲɛnama tun ye ɲɔgɔn ye n kun tɛ se ka ɲɛ jɔ a ɲɛ la sabula o wagati n tun fɛ hɔrɔnya tɛ na bilen ka sababuya kɛ Burama ye a ye n danbe la gosi n bolo ka n kɛ maninfin jogo jugu ye kabi Ala ye n da n yɛrɛ ka laɲini tɛ jogo min ye k'o sɔrɔ fo ka taa fɔ min kɛra nin kɛlɛ in tɛ ban wa nin ko in ban kuma ma se dɛ a ma daminɛ kuma ta k'a fɔ k'a banna Sunjɛ an ne ja kɛra maa ye koyi ama somɔgɔw dun kɔri baasi la Sɛfi somɔgɔw dun Sɛfi kɔri baasi Sɛfi tiɲɛ na a kɔrɔbaya la baasi foyi tɛ yen dugu ba e maro duguba ka dugu e k'i cogoya bɛ yɛlɛma ta a donfiniw bɛ changer ayiwa e bisimila t'i lafiya an bɛ kɔrɔfɔ kunkuru na an na tila k'i sɔrɔ yen nin wagati ni bilakoroya wagati tɛ kelen ye ni maro in nana an sama kɔni ayiwa Sunjɛ i sabali dɔɔnin sa e b'a dɔn k'a fɔ ko tɛmɛnenw ani san tɔ tɛ kelen san caman kɛlɛ ne ko k'e b'o kɛ ka mato kɛlɛ don a fɛn file bɛɛ tɛ ye dɛ Sunjɛ dugumɔgɔ bɛɛ ka bonya bɛ ne kan wa a tɛ komi ne bɛ se kuma la dɛ wa n tɛ se foyi la nka ne bɛ deli ka sabali Zan e bɛ ka ɲinɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ne Sunjɛ ye n kale an ka laadalafɛnw de la ne ye n kale faso de la Saka ta ma kɛ tan ma Saka n'a balimakɛ ka kɛlɛ aw nana Saka nɛgɛ nin cogo kelen na a ko kɛra cogo di a ma laban Saka ka ɲuman na o Zan aw bɛ hakɛ to n denkɛ nana n bɛ t'o bisimila fɔlɔ
Sirani. Ne ko Zan mun ne faamuya ni ko in jiriba sunje ye bamanande halala yɛrɛ sabu bamanande t'a to k'a nɔ cɛni ba dara kan ka hale koyi ne ɲɛ tɛ bancogo foyi la Ani sɔgɔma ka diya. Kana kuma fɛ cɛfin. I b'a dɔn cɔ ka mɔgɔ si de ɲɛ t'an na yan nɔ. N'an b'i ɲu n bɛ kuma i fɛ. N lamɛn. Amba Jeffy Eresira Barbashi Silata hizi Jeffy kabiri I nana a b'i n'a fɔ I kɛn bɛ ka fɛn dɔ dogo la mun kɛra mun dun bɛ yen fosi de tɛ yen baasi tɛ n lamɛn ka ɲa a dɔn k'a fɔ I bɔra k'a to cogo min na dɛ a b'o da kelen de la ne bɛ min f'i ɲɛna I k'i hakili to I yɛrɛ la I k'i janto I yɛrɛ la kosɛbɛ bawo janto I yɛrɛ la kɔrɔ cogo de ka ɲi I jilaja I kana ne dalakanw sɔsɔ olu sɔsɔli de bɛ kɛ sababu ye I b'i lagosi caman sɔrɔ n bɛ fɛn o fɛn f'i ɲɛna I k'i hakili to a kelen kelen bɛɛ lajɛlen la cɛfin o de ka fisa I ma nka n'i m'o kɛ ko I yɛrɛ ni dungɔ cɛfin I ni dungɔ de b'i lase lagosi caman ma wa I ni dungɔ de bɛ se ka kɛ sababu ye k'i lase ko ma I yɛrɛ sigilen tɛ ni ko min ye anw ka maakɔrɔw y'an lamɔ ni nin ye wa anw fɛnɛ b'an denw lamɔ n'o de ye fɛn o fɛn de bɛ kɛ sababu ye ka ne sunjɛ kun kɔrɔta dugu in kɔnɔ I jilaja I ka t'o sira kan nka n lagosi ko finman n'a jɛman kana taga o sira kan cɛfin n'i taara o sira kan
i bɛ n jɔlen sɔrɔ i ɲɛ dɛ ne ma n faw sɔsɔ wa ne den tɛ ne sɔsɔ abada kana ɲaga i kunna nafolonin na ne mago t'o si la n ka hɔrɔnya bɛ n bɔ n ka hɔrɔnya bɛ n fa ka kuma mɛn baasi tɛ o ye laɲini de ye kɔrɔfɔ fɔkun ye a ka mɛn nka fɔ a ka faamuya fɛnɛ y'a bɛɛ lajɛlen faamu baasi t'a la kɔrɔfɔ fɔkun ye o de ye a ka mɛn nka fɔ a fɛnɛ ka faamu dɛ sabula fɛn dɔ mɛnna o ma faamu ala ka faamuya ko ɲuman d'a ma o bɛ kɛ kalakan in ta ka bila nɔ la i b'a dun ne yɛrɛ maa ye sɔgɔmada in na maa yɛrɛ timina ka di a ka kɔlɔbaara ninnu na dɛ i ba a timina ka di koyi Kɔkɛ an sɔgɔma e kun taara min aw kuma wuli fɔlɔ ne solen bɛ ka taa lɔgɔ la baasi tɛ ne yɛrɛ kun ye ɲininkali kɛ cɛfin na ala ka tile hɛrɛ d'an ma amina ka sababu ɲuman amina k'an kisi sababu jugu ma amina ala k'an sɔn amina k'an sɔn b'a kɛ ala ye amina ala ka duwawu minɛ amina ala k'a ɲɛ minɛ amin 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 nani ka siri bawo kɔngɔni bɛ n yɛrɛ la ni ala sɔnna o bɛ kɛ sisan o bɛ diya n ye Kaja ne bɔra so sisan mɔgɔ k'i tɛ yen k'i taara foro la e dun kɛn bɛ ka n'i sigi mun na yan Kaja kabini kunu fo bi i dusukun kamikamilen don a fɔ n ɲɛna mun de bɛ yen Kaja kuma i b'a dɔn sira cɛfin ye ne lajɛ ni ɲɛ dɔ ye kunu ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la i b'a dɔn ka fɔ mɔgɔ si ma deli ka ne lajɛ tan Kaja e ko mun i kunkolo de b'a fɛ ka wuli ya Sunjɛ denkɛ cɛfin ko tɛ ya n'an mansaw bɔra nin kalama u b'i faga ne b'o bɛɛ kalama koyi sira ne dusukun tɛ ne ta ye bilen a tɛ ka n lamɛn tuguni bila fɛn min bɛ ne kan bi o ka girin ne yɛrɛ ye n faamuya Kaja n'i ko laluma ma kan ka taa n dogo i bɛ tila ka fara o kan k'o ɲini f'i ka dɔn nin ko in a ti ɲa a bɔ i hakili la wuli an ka taa wuli an ka taa Kaja Nama k'i ma baasi ye
ne bɛ n sigi yan dɔɔni ta. Baasi t'a la. Aya. Chefi. Kabini suro. Masika sunɔgɔ. Mbala ka miiri kelen dɔrɔn de la. Chefi. O tɛ se ka kɛ. N ka sigiw kɛ n bolo tiɲɛ ye sa. E kanu tɛ fɛn o fɛn na ni cɛfin tɛ fɛ ka don. Kaja. Chefi, nin wagati laban in na I tɛ don so joona. Mun bɛ I la? Ba, fosi de tɛ ne cɛfin na. Nka n b'a la ka miiri n ka diɲɛlatigɛ de la. I ka diɲɛlatigɛ y'i wolodugu de ye yan. Kɔrɔfɔ dɔ ŋunuŋunu kan bɛ n'a jɔr'i la n b'i bɔ n ka wolo la pewu. Chefi. N'u y'a ye ɲɔgɔn fɛ an ka ko banna de. Maa si kelen pe de tɛ n'an ye yan. Mɔgɔ si tɛ na. An bɛ kulu sanfɛ de. Nin yiri in dɔrɔn de ɲɛ b'an na. Wa o bɛna kɛ an ka ɲɛnamaya gidoba dɔ de ye don n'a nataw la. I sigi sa. An k'an sigi. I sigi. I sigi. Nin kelen pe de la e bɛ to ka sira i yɛrɛ ma. Mɔgɔ si de ɲɛ t'an na yan nɔ.
ɲɛnajɛ don e ma ye ne b'i lajɛ cogoya min na e m'o jate minɛ wa kabini ɲɛ cure ka dɔrɔn n jatigɛra e m'o jate minɛ ne la n ma kɛ ne ye ɲɛjɔ la ne tila i bɛ maloya trop lajɛ ka ɲɛ sa lajɛ i bɛ ne lajɛ tan de i bɛ ɲɛ dayɛlɛ de i bɛ n lajɛ voilà i yɛrɛ bɛ se yɛlɛ la dɛ n m'a dɔn k'a fɔ k'e fari ni nin cɛ ka ɲi wa i ka magan de wa yɔrɔ mɔgɔ ma deli k'o f'i ye yɛrɛ kaja joli i tɛ biju kɛ na mɔgɔ tɛ yan nɔ mɔgɔ si de tɛ yan ne bɛ maloya k'o kɛ o e ni ne fila dɔrɔn de bɛ yan sa ka na maloya ma ne tɛna foyi de maloya ne tɛna foyi kelen kelen k'i la yan nɔ sa biju ni ɲɛna sa m'a dɔn i b'a dɔn e kaja i civiliselen don dɛ e civiliselen don ni dugu musomanin bɛɛ lajɛlen de o de la dɔrɔn n'i ye dɔrɔn n jara b'i la de tɛgɛ nin di yan ta i tɛgɛ di yan n ye mun de ye tɛgɛ la jɔn de ye ne ba de y'a di ne ma t'a di ne ma ne ba bɛ ne bugɔ la ye i b'a fɔ dɔrɔn k'i y'a di ne ma sa ne ba ka farin na ne wolo y'a di ma dɔrɔn a bɛ ne bugɔ n'a y'i bugɔ i bɛ n wele sa e yɛrɛ bɛ ko bɛ kalama cɛfin ne bɛ taa so wagati sera dɛ ne ba ye jateminɛ ye ko ne tɛ yen dɔrɔn a bɛ na ne kɔrɔ fɔ kaja i fɛnɛ sa e na kuma ma mɛn o ne na kuma mɛnna dɛ an ka baro dɔɔnin kɛ sɔɔni an bɛ taa so i y'a faamu a ka di n ye o nka n'i ma taa sisan kɛ ne ba bɛ na ne kɔrɔ fɔ a to n ka taa so ne tagara sama i bɛna ne tɔn kelen na ne b'a dɔn nka ne ma taga ne ba bɛ ne kɔrɔ fɔ e yɛrɛ bɛ ko bɛ kalama ne ye n dogo ka bɔ de mɔgɔ tɛ nin bɛɛ jateminɛ sa kaja olu y'u ta kɛ ka tɛmɛ an fana b'an ta de kɛ wagatiw tɛ kelen ye a to n ka taga kaja sabali sa lajɛ ni fɛn ye sa an bɛ ɲɔgɔn ye kɔfɛ i bɛ bɛn sunungun ni y'a f'i ɲɛna ko kaja ni cɛfin bɛ to k'i dogo ka ɲɔgɔn ye i bɛ da la wa Digo i ni ala tɛ ni yɛrɛ tɛ maloya la ko ya n'a fɔra e fa ni mɔgɔ minnu tɛ ɲɔgɔn kan fɔ e bɛ tila ka tugu o denkɛ kɔ n'a tolila kɛ a kasa bɛ bɔ bɛɛ bɛ sunjata dugu in kɔnɔ n'a bɔra ni kalama a bɛ cɛfin da k'a kan tigɛ i bɛ sunjata de t'a dɔn ni kaja bamuso matu bɔra ni kalama a bɛ mun da kaja kan kaja yɛrɛ b'o dɔn Kaja ne bɛ ka taa n ka si nɔfɛ an ka sanfɛ furu la a ka di n ye i tun ka taa n bila Kaja nin wagati in na kuma misɛnnin ka cɛ i nɔfɛ i janto i yɛrɛ la Kaja n dalen b'a la janto i yɛrɛ la kɔrɔcogo cɛ ka ɲi dɛ n'an ka taa Kaja
Namuna. E maro diɲɛ tɛ dɔn ka ban. Inna. E bɛ k'o fɔ kun jumɛn na? N den, I ye muso de ye. Musoya yɛrɛ sigilen don fɛn ba fila de kan. Muɲu ani sabali. Muso, I man ka kɛ lamu ye abada. I kan ka kɛ miseli de ye yaasa ka maaw kala ɲɔgɔn na. Nka o tɛ sabati k'i to galon kan dɛ. Inna. N den, n lajɛ kosɛbɛ. N sɔminen b'i la k'a fɔ k'i ni cɛfin bɛ to ka ɲɔgɔn ye dogo ni dogo la. Tiɲɛ fɔ yɛrɛ. Na ni cɛfin tɛ ɲɔgɔn ye. Min ka di ko ni cɛfin tɛ ɲɔgɔn ye. Ne na tɛ ka ɲɔgɔn. I bɛ minɛ ka bɔ da la. Ne m'a f'i ye n k'i ka galon tigɛ dabila. N ko galon bɛ hadamaden lafu k'i dawula ban pewu. Nka ni n bɔra I nɔ ma k'a fɔ k'i ni cɛfin bɛ ɲɔgɔn ye dogo ni dogo la, e bɛ ne dɔn. Min ka di ko ni cɛfin tɛ ɲɔgɔn ye. K'a ja. K'a ja. Ndi. I bɛ ka taa min? Sunugu. N ce. Nsan ce. Nba. Kɔri basi t'aw la? Basi foyi tɛ yen. Nba. N bɔtɔ tɛ fura ɲini wa? I bɛ ka taa fura di jɔn ma? Ne yɛrɛ ko mɔgɔ bɛ na. Nin yɛrɛ ye jɔnni ye dɛ? N dɔgɔmuso don. A bɔra duguba kɔnɔ hali a ma mɛn. Yenkaw dun? Basi foyi tɛ yen. Kɔri basi tɛ yen? Sunugu. Naamu. Ne ko n ka cɛ kibaruya. I ka cɛ jɔn? Sunugu yɛrɛ kɔni sa. Cɛmɔgɔ ko don sa. Cɛmɔgɔ a bɛ basi foyi t'a la. A ma woro bɔ fɔlɔ? Ayi, a ma woro bɔ fɔlɔ. Sunugu wala. San joli joli kanu. F'i k'a dɔn k'a fɔ. Muso bɛ furu waati bolo dɛ. N'i y'o jɛ ka ban, I b'i kɛ kamalenw ka kulonkɛ la de. Yakuma, o ye tiɲɛ. Sunugu, ni woro t'i kɔ, ne yɛrɛ tun b'a fɛ ka woro bɔ I nɔfɛ. O dun bɛ diya ne ye. Nka I tɛ ka di ne ci mɔ dɛ. I bɛ n kanumɛkɛ dɔn wa? N b'a dɔn. Cɛfin kɔ tɛ. Kosɛbɛ. Mun bɔra duguba kɔnɔ o kɔ tɛ. Ale yɛrɛ de don. N b'a dɔn. Nka ne kun y'a mɛn. N ka ni Kaja bɛ ɲɔgɔn fɛ. Sunugu, n'i ye nin kuma fila fɔ tuguni, n b'i nɛ tigɛ. I bɛ ɲamaden tɔgɔ dɔn n ka kuma la mun na? Sunugu, ne yɛrɛ ma foyi de faamuya n ka nin dugu taabolo la. N dɔgɔ, n'i nana yan, fɛn dɔw ye yeta ye. Nka fɔta tɛ dɛ. I nana cogoya min na, I sigi ten. N'i bɛ taa, I ka taa ten. Ka n'i ye fɛn dɔ ye, kana lakali. Cɛfin. Ne bɛ ka siran dɛ Cɛfin. Bɛɛ lajɛlen de bɛ k'an jateminɛ nin wagati la. Ne ba sɔminen don. Ne fa kɛrɛfɛ tɛ. Cɛfin. Hali an ka kanu in dabila.
yani ko wa kyan sigide te ni komi Kaja. Ne ka su kelen kɛ kɛrɛfɛ kanuna ne b'o kɔrɔ dɔn san 100 baloli k'a sɔrɔ e kanu t'a la Dana k'a fɔ foyi de tɛna bɔ ni ko in na sira nanu ni chefi Kaja e k'i kulo majɔ e kulo tɛ kɔnɔ kasiya la an ka hakili to an ka layidukaw la Anjenji Aba, nyine? ha Sumu bed. bashwete Aba. ditan Era ba do wala bora. Mu ye ko wondo re bla dugula yi. O gili mbo me finya na kosebe. Mba fe ko to lu koro do. Ka so kan ga tika do shan. o kan yere ni Awo. ne boto nga nogola Aha. awo Mena flo. engineer ne mo go be law Nyine? ha O kadi gon. ko sebe nugo ikan megadu E kan meke. chefi Chefi, awo mun kera la. foi makala kwe chefi mun e modo Ai. amma mu ko shikanu duguna de fo kaja Ko chukodi. kaja Chefi ni kaja. ko sebe Ni meda jumena. ka me da jumena wa nyere nyere ayi wula fe kaja to ki belemele kata chefi no fe nko ni buye ga obe joro mina nto do ne Kaja. Chefi. tafo Chefi. Kaja. lajɛ sa kana maloya e ni ne fila dɔrɔn de bɛ yan yiri in dɔrɔn de y'an sabanan ye wa mɔgɔ si tɛ ɲɛ t'anw na kana maloya ne ma sa u bɛ n lajɛ i kunkolo kɔrɔ tɛ yan na wa nyame mini laje wa i yɛlɛ cogo min ka di ne turu ne jɔn de ye n don i tigɛ la ni ba ya don tigara a ko e kana di mɔgɔ ma ye ne tun bɛ fɛ i k'a di yan ni ba ni kurufo ni ba ha de fami i b'a fɔ k'i y'a di ne ma dɔrɔn tɛ foyi fo sa ni ka foni ya di ma i ga ko mi ti ko kalama ne b'a kalama kɛ o kuma i tɛ ne fɛ dɛ ɛdi yan ba ni ga di ma ni ba ni kurufo de ni ba ya ti tin ni ga ti foyi fɔ ne de ma ni ba ha ko pera jidin do ni to na san ni ba ni ni ya e bɛ siran kojugu ni ti na siga kalon ti i fana tɛ denmisɛnnin bilen k'i bɛ siran ko dɔw la sa mun kɛlen tɛ gɛlɛya i b'i ban k'a caman kɛ ban a tɛ fɛn fɔ a ka di ne ga di ma de ni bi siran sɛbɛla i bɛ siran ni ba ni ɲininka ne tɛna dɔn ne t'a dɔn ne bɛna fɔ ko n y'a di mɔgɔ min ma ok d'accord ɲa i bɛna nin ɲɔgɔnna kunkolo dilan ne bɛna i bɛ se o la ne tɛ se kuntigi la o wala ne bɛ fɛ ka n ta k'i ka ɲɔgɔnna o bɛ cogo di awa jɔn de ye ta diya ye ko ne bɛ fɛ ka kɛ i ɲɔgɔnna de ala
Wala Mani kadine me fela ki nyona di ka min keta. Mani ka. mo la hajon. Nita ma jare ita ga janne ta sever. Oh, ben dan chugo dudu ala feo. Ai me dan chugo en kai ni mo chama ka de. Mune hobe. Mo chama be munun kai nene. Ni be kuma fe sai inya korote ganga je. Ha? Oh. Ube malian boy dan. Oh, mina pukula jo. Binyo kana yare iba binyo kana. Ba fane ba ke chuo. Ale la trini ba le. Ayela la bon. Ayela. Akaita. Anya na ube. Molo korota. Oh. Ti jayere usi yela la re. Wai bi zeflella. Kuni nyine tandro ni jadi grade. Kaja. Alex Soma. Nji. Basunja. Basunja. Agarari. En Soma. Amba. Aba. Mungara. Korima banadi. Ali. Basi fue mansoro. Ayo. Dodi. Basunja. Basunja amolula. Anga kabla kuma sulula. Nji. Afonya na mundi kira. Nengo chafenu. Chefino. Chefia mungi. Chefin bora. Ala boke. Ni mo baka yela nko doni la. Chafina bo. Ne era de chafiye. Basunja. Ni asanyi jole ani matuti jige nyantigela. Amena. Ega ledu ga. Idala ga. Grafie. Nji, anya fosa mungera. Anya funyi? Chafini matu demso bito kanyaye. Nji. Yin me dakala lamala. O dakala lamawa. Nenji nyede de chafini kaja melegele nyana toro sumbakoro. Inavo makele. Ja dugudom bebe ka yele anko donné na. Ka fo dugula denw de be ka ne ko donné ta to laje. Ayi. O bigi nya donné ta to laje. Ayi. O ti se ka kɛ abada ko cɛfin ba ti dɔ kalamani na. A fɔ cɛfin kalenka don fo a kana sigi ne malo kɛnɛ kan. A fɔ cɛfin n'a ba jɛmakan don f'u kana sigi fadenw ɲɛna. Cɛfin ye kojugu kɛ dɛ. Ka bɔ ale ma wolo den foyi ma la yan ko den min sera ka nin sira in tagama ni cɛfin tɛ. Cɛfin kɛra mala fililen dɛ. Cɛfin ma danbe dɔn, cɛfin ma bɔkolo dɔn. Wa cɛfin taara ni ne Sunja de ye malo kɛnɛ kan. N bɛ nin lakale ci cogo di sa Ala. Ja fɛn dɔ b'i bɔ i la. O tɛ k'i dɔ ye. Mamu. Bɔ yan. Bɔ. A dun kɛra cogo di? Mamu, i ni den kun ye fɛn min laɲini dɛ. Wa aw y'o sɔrɔ nin ye dɛ. Bafiye. Bɔlɛ la. I bɔlɛ la. Muso jugu lajɛ bɛ nin. Ko bedari ye mun kɛ? Fara ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Bɔ ɲɛkɔrɔ. Tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ.
mɔgɔlankolon bilalen Basunjɛ le sara. nji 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 n'a kɛra an ka don ne dusukolo an sɔgɔma Bazali. n ci du kɔnɔ dun baasi tɛ kɔrɔ baasi tɛ yen tɔdi Bazali, n bɛ fɛ k'i ɲininka kuma dɔ de la. Tulo b'i la. Mun kelen pe de la kanu bɛ se ka yɛlɛma mɔgɔ bolo fo ka kɛ saya ko ye. kanu sugu jumɛn Jarabi kɛ. den f'i ka dɔn ko diɲɛ o diɲɛ a mago bɛ fɛn kelen dɔ la n'o ye saraka kɛlɛ ye wa diɲɛ tɛ sinsin fiyewu f'i ka tɛmɛ o gɛlɛyaw fɛ jelibo bɛ se ka y'o la fagali bɛ se ka y'o la jango baro bɛ i ni maa min somɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o ma nɔgɔn dɛ a dun kɛra cogo di ayi n ye faamuya sɔrɔ i ka nin kɔrɔfɔ ninnu o diyara n ye n bɛ sira ɲini sira b'i bolo I bɛ n kanumɛkɛ dɔn i kanu kɛ cɛfinkɛ Cɛfinkɛ a ye mun kɛ tugun Yiriba fɛn bɔn bɛ Sunjɛ la o ma kɛ Sunjɛ ye fiyewu kuma dɔnnaw t'a fɔ ko bamaden bɛɛ ti k'a yɛrɛ ye koyi dɔw bi kɛ sa ye dɔw bi kɛ kaana ye wa dɔw bi kɛ koro ye fɛn bɔn bɛ Sunjɛ la ayi o tɛ sa ye dɛ o ye miliki malaka de i bɛ falaka dɔn wa falaka ka fisa ni cɛfin n'a fɔra e ni maa min mansaw tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ la nin y'a sanji joli joli ye k'e de n'o denmuso bɛ bɔ i ko cogo di Yiriba matu denmusonin matu denmuso n ko cɛfin ye masudu den de ye a fɔ a safuru lɛ e m'a faamu ji nɛn e tɛ hɔrɔn ye cɛfin ko ne k'a nɛ minɛ wa awɔ denmisɛnw a kɛ to i ka mun kɛ di e de ye maalankolon ye bɔ fu safu cɛfin hali e fitinin ma kun ka sa kanimɛ kulon wa walima mun ko b'aw kɔnɔ de Yiriba masudu den ni maa tɛ ko kɛ ɲɔgɔn ye sa nka an ka taa sigi e tɛ foyi ye dugu kɔnɔ a nɔ falaka kɔ e ma se ka kanu ɲɔgɔn foyi siri la fɔ k'a Garo k'a fɔ mɔnɛ donna ne la ŋɔnɛ na bi la kɛ ji sabali wele min b'i kun i ɲaga t'o la wa walahi e kɛra fadenw sera samara ye ji sabali sabali Yiriba dɛ a to bɛ kɔrɔta fɔ nin ye sa e ka sabali a to n'a cɛ ne bola a ka to a cɛ ne bola zaba a ka to a cɛ e bɛ fɛ a ka to a cɛ kana a ka to a cɛ ne ko i miiri ji tɛ sabali wa ayi a to i a miiri kana dɔɔni sabali i bolo tɛ dusu la a to a kana bafin cɛfin faga jigin la mun na kanimɛya kulon ye tiɲɛ nka e min ye kɔrɔ kan ka hakili sɔrɔ nin tɛ kanimɛya kulo ye e maalankolon de a duwa a kana to ka lugusa cɛfin i tɛgɛ sɛgɛ cɛfin e k'i tɛgɛ sɛgɛ walahi e k'i tɛgɛ sɛgɛ e malo man dɔgɔ dɛ dugulamaw de y'a jɛ i la e ɲɔgɔnko e di ka sabali e ka taa sabali ayiwa cɛfin cɛfin ji kalo la ne ɲɔgɔn to e k'a to ne baasi tɛ ne ɲɔgɔn n'an bɛ ɲɔgɔn na an na se ɲɔgɔn ma
Am faka wuli la de. Jiriba e ka tota. E ka tota sa. E ka tota. La sabara dia. Ai gi se mo. Na. Ji se mo. Jiriba e ka kwesa. Jiriba. Kwesa. Jiriba. Tabi. Hey, butai. An logo ata nyama wa. Wallahi. Sure bene sabara dia. Della sa della. Sure ma ti sela. Ne ko logo le. No, ai faka choro le bude wa. Ai sabali an dia. Ndia. Jiriba. Ali. Jiriba. Isemonda. Ji. Ni palma kala ni isemonda. Della. Bala mo gira tama amra bla nyona ma tisa kwa nyonde. Jiriba mi boya de. Nya famu. Mi boya de. Oni boya do nimda ntombolo. Ni mbe boya ni ntombolo. Bashite. Te bita wa. Mungere. Ha? John de Biko. Ha? Chefi. John de Biko. Mo shirete no ko chefi. Chefi. Ne be ga jete mine ka fo. Ni dugula mo ko lulu labo buna ga ko du mai fara. Iko chugudi. Otuma na ta nyoro majanya. Kaboni ndugu inawa. Chefi. Oui, pour l'aider. Campagne double. Kambabla. E akila kona mbola kaboduina. Kone mina ke kanga kanu sinsilaiwa. Ne madola de. Nantara kaboduina sisa. Dugumo ko bina mufo. Chokoroba ni musokorobo. Bogo tigi ni kamelon kerebete. Atina fako mbola cheno fe. Anta la jeji jama jolina. Kaja. Ibi nyanata. Iba walima ne kanuna. Chefi. Kaja. Iba kalama kafo. Kune fa poranga ko bela jile kalama. Shini. Sani dondo ka kashi. Anga fere bela jile ke. Anga yero majanya ka bodugu ina peu. Chefi, ne dunya fini na kone chefi. Chefi. Bolite muso dambe ide. Nantara ni chogola. Dugu chemiseni dugu bogotugu bina mufo. Ha? Amuso korobani demisonu bina mufo. Ha? Chokoroba o kerebete. Wane badu. Nene tara ni babina nyeni kofede. Kaja. Dala. Ka fo kone be soka jiya ku bela jileke. E kanu kama. Dana. Nyame. Nebita. Ami kuma ɲɔgɔn fɛ. Aw ni ce. Aw nana wele k'a lamɛn a diyara n ye.
lasigi tɛ dɔwɛrɛ ye Jiko ka mago bɛ mɔgɔw la ko kuma b'a fɛ ka fɔ a ye Ji kuma b'i bolo aw bɛɛ ni ce aw bɛɛ bɛ cɛfin dɔn ne kanimɛkɛ don Basunjɛ denkɛ don cɛfin ya anw malo ka anw ka kabila kuma sulu ka anw faw dalakan kɛ fu ye hala fondala mandi b'a dɔn dugula den bɛɛ bɛ ka yɛlɛ anw kɔ sa sabula anw fa kumakan kɛra fu ye u ye dalakan gɛlɛn mun ta u taara fiɲɛ fɛ n'a fɔra ko cɛfinma kanu ɲɔgɔn foyi sɔrɔ a yɛrɛ la fɔ anw ni maa mun ka kabila tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ rɔ nin a y'a sanji caman ye a bɛ maa kunna siri dɛ Bazange Naam ni maa kan k'a yɛrɛ fa bi an ka kabila man ka ye fiyewu sabula n fa ka yafa mu n ba ka hakɛ to u ka wolo kɛra fu ye ne tun y'a dɔn ko nin ko in bɛ laban tan ko I ye tiɲɛ fɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kanu dogolen ye tile 3 de n'a tɛmɛn'o kan a tɔ ye dakan de ne tun b'a dɔn ko nin bɛ laban tan Nde i ye n janfa dɛ Nde i ye n yira diɲɛ na Nde i man kun to suma la dɛ Nde i ye n tɔɲɔ dɛ fo n'a y'a sɔrɔ ne ma e kalo 9 kɛ ni maɲumatɔ ko ye Nde i ye n tɔɲɔ Cɛfin ha cɛfin ne sunjɛ kuma suli dɛ cɛfin I ye n danbe ɲumanba in ko ka bɔ n na pewu ka n ka hɔrɔnya da I senkɔrɔ ni k'a tereke I ko bugurimugu cɛfin e ye fadenw ɲɛ jɔ ne la ni ka n kɛ bolonganden kelen tamasere ye diɲɛ ka ɲe ne kɔni bɛ min dɔn k'a ta bi la fo ka taa fɔ ko min kɛra e ni ne sen tɛ jɔ du kelen kɔnɔ n ye haramuya k'i bɔ n ka wolo la pewu n t'a fɛ k'i ye n fɛ yan abada ka daa ka ye n da ka n kan tigɛ de malankolon su I tilala k'i fa fɛnɛ kɛ malankolon su ye tu ne tigɛr'i la bamanandenya la faden sago o tɛ foyi kɛ faden sago ko kɔ adamadenw tɔ adamadenw nɔrɔ Sunjɛ I bolo da dusu la I daminɛ ka bɔ an da la I ka kuma tɛ yan koyi bɔ fu sa fu hey a ye sabali fo k'a dɔn k'a fɔ ko ja in tɛ karaba bɛnbaliya ye se sɔrɔ aw ka ɲɛnamaya kan nka aw hakili la k'a fɔ ko ɲɔgɔn dɔgɔya ɲɔgɔn buruja ni ɲɔgɔn kumasulu
ko bɛ se ka kɛ ni ko in fura ye f'aw k'a dɔn k'a fɔ ko maa ye hakili ye ni hakili ye buna adamaden jɛ i bɛ wele ko bagan bɛɛ ni keleya ni ko to ɲɔgɔn ta la ma se ka fɛn min dilan kɛlɛ t'o dilan fiyewu aw ye balimaw de ye wa aw ye sinjiw de ye aw de ye ɲɔgɔn fo ni ɲɔgɔn safinɛ ye a ye sigi ka fɔ kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ Bazange sigi ka fɔ tɛ nin na koyi cɛ kun wulukulu kan ka gɛn ka bɔ dugu in na de e ye maa fata ɲuman ye ji man kɛnɛ wa fa de b'i la a fɔ fa tɛ fɛ ka wuli di la Zan a ye kamalen to yen a n'a ka hɔrɔnya de bɛ ɲɔgɔn fɛ ale y'a danbe dɔn ni k'a danbe kɔrɔ dɔn bɛɛ bɛ se ka taa Kaja n b'a dɔn k'a fɔ fɛn min b'i kan i seko tɛ ka i sabali Kaja kabi sɔgɔmada fɛ e sigi mɛ yan nɔ ne taara an ka nɔgɔ la ka segin i sigi mɛ yan dumuni t'i bolo ji t'i bolo i bɛ miiri miiri la Kaja a bɛ wagati jan i bɛ kasi la mun kɛra Kaja Kaja kuma sa Nyine taro tene la tuguni jɔyɔrɔ tɛ n na wa kɔnɔfɔɲɔgɔn foyi tɛ n na bilen kɔnɔfɔɲɔgɔn kelen min tun bɛ n na n'o ye sira ye a bɛ tile 2 bɔ bi n tɛ sira ye ɲɛna Sira bɔra a kalama ko dugulamɔgɔ bɛ bɔra a kalama kɛ ni cɛfin bɛ ɲɔgɔn fɛ Sira bolila Sira bolila wa a bolila ka boli mun na e mɛ ma boli ne de kan ka boli ne ma boli Sira bɛ boli mun na Kaja i da de ni Ala sɔrɔ a ma ne ɲinɛ yɛrɛ bɛna hakili to i la wuli an ka taa n ka dumuni d'i ma ani ji wuli an ka taa wuli Kaja bisa wuli
Batu i ka tere juguya fɔra ye ne kun ma da la fiyewu e ye muso tere jugu yɛrɛ yɛrɛ de awɔ ne jiri don Enti tere. kosɛbɛ i sigilen tɛ yan i denmuso tatɔ fila kɔfɛ Eh, si kan. Kata mi. Enti. Enti, ji. Jesira. Nam. E bɛ ka taa min? Min ka taa lɔgɔtigɛ la. Sɔgɔnɔ joona in na. Awɔ. Sunuŋu dun. Ne ma sunu ye fɔlɔ dɛ. Ko n kɛmɛ dugu la e tɛ fɛn kalama o la. O ye mun ko ye? Cɛfini kajɛ bolimɛ bɔ dugu la. Duguden bɛ se yen e bɛ yan ko lɔgɔ kari. O bɛ k'e kɔ. O don ka ne ni sunuŋu to ɲɔgɔn fɛ. Ji kun ka kajago kuma fɔ o kaja kɔni tɛ. Fo nin ka fɔ mɔgɔ min kɔ. Ani sɔgɔma. Ani sɔgɔma. Ani sɔgɔma. Basunjɛ. Basunjɛ. Yam. Basunjɛ. A ko ni sigita bɛ koyi. A kɛra di. Jafini kaja tatɔ filɛ nin ye. U yɔrɔ man jan yan dɛ. E ko fa tɛ Jafina. Ayi, fa bɛ cɛ. Ji ma tɛmɛ la yan wa? A tɛmɛna kɛ. Ko kaja de bɛ ka boli. Ka taa min? Eza, hakɛ to me sena tela. Subhanallah. Cɛfin i kunkolo b'a fɛ ka tiɲɛ de wa kabini e bɛnbaw fo k'a bila bi la i delila k'a mɛn k'i fa dɔ delila ka bɔ ni muso ye wa I bɛ fɛ ka mun de kɛ? Cɛfin Nji. Cɛfin nka Cɛfin A kɛra cogo di? Hey. Cɛfin. Mun bɛ? Cɛfin. Kɔri fa t'i la de. A ye sabali. A ye sabali. Bamanan denlankolon. E bɛ taa min? A ye sabali. I wolola yan de. Wa I b'i laban yan fɛ dɛ. Han? Nde kana taa. Nde to yan. Nde n'i taara. Bi haramuya. Nde kana taa. F'aw k'a dɔn k'a fɔ anw y'an ni di ɲɔgɔn ma di. Anw m'an ta dabɔ kɛlɛ kama. Mun kelen pe de la aw bɛ sɔn k'anw jalaki. Ko ka aw jalaki wa dugumɛ bɛɛ bɛ jɛ k'e jalaki wa Di sabali sa. Di il faut. Di sabali. Di miteli di. Denmuso sabali sa. A ye sabali. Ni kɔrɔ ma min kɛ ni dɔgɔ y'o dɔn a y'a ka kɛta kɛ. A ye sabali sa. Ko sabali a ko sabali. A ye ko to ko k'a to. A lajɛ.
Ni mun ya aw ye Jafi ni ye mun de ɲɛ aw ye alajɛ a ye maakɔrɔ kuma lamɛn a banna pewu aw tun bɛ mun nɔfɛ a y'a sɔrɔ sa ala ni aw ka jabanaya sababu la ala ni aw ka bɛnbaliya sababu la a ye denmisɛnnin ninnu to a la kuma tɛ nin ɲɛ tuguni ne sɛgɛnna sa kamalen man dalen filɛ k'o sababu kɛ jaje aw ye ne ka danaya dɔgɔya n bolo Kaja, e sɔnna ka nin kɛ? A banna o. Jafi aw bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ nin na aw ka bɛnbaliya aw ka ɲɔgɔn juguya aw ka bezengɔniya a tɔnɔ filɛ dɛ aw ka nin sunkuru sarama ni nin kamalen sarama aw k'o dani lajɛ sa n'a fɔra k'aw ka sabali a ye sabali ko sabali tɔnɔ k'a tɛ dun ka ban a to koyi n'a fɔra k'a to ɲɔgɔn ma to a to ne filɛ kɔrɔ sa dɛ ko k'a dɔn k'a fɔ ko bɛnbaliya tɛ foyi ɲɛ maa ye aw ka bɛnbaliya a kɛlɛ filɛ ka taa nin sunkuru sarama nin ye ka nin kamalen sarama nin ye k'olu sata ma kɛ dɔwɛrɛ ye fo kulu kɛlɛkɔrɔ a ye koto ɲɔgɔn ta la ni sabali ma fɛn min dilan foyi t'o dilan kɛlɛ ye fɛn ye maa b'a daminɛ dɔn maa t'a laban dɔn ayiwa a filɛ sa dɛ an ka sabali a tɔnɔ de filɛ nka a ye sabali fura foyi tɛ na bilen ni nin bannen pewu limaniya de y'a fura ye o tuma sunjɛ an bɛ fɛɛrɛ ɲini o la